An ka bi walanda bɛ min kan, komi i y'a fɔ cogo min na, an kɔni bɛ dɔɔni fɔ a la. A bɛ komi n'i ye baji falen ka miseli nun turu a la ka wuli. An bɛna sɔlatu min kɛ Ala kira kan, ani an bɛna sɔlatu mankutuli min kɛ, e ni ne fila ta dɔrɔn tɛ, diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka sɔlatu mankutu fɔ. A misaliya bɛ komi n'i ye ba fa ji la ka miseli turu a la, sabula kira hakɛ ma dɔn. Mais ka sɔli kɛ Ala kira kan sallallahu alaihi wasallam, a bɛ mun jira? Ikramuhu wa fadluhu alal khalaiqi aw alal khalqi. O tuma na, ka sɔli kɛ Ala kira kan dɔrɔn, o dɔrɔn bɛ a jira k'a fɔ ko ja kira ka bon danfɛn bɛɛ ye. A bɛ tila k'i faamuya, i ladɔnniya tuguni k'a fɔ ja ka sɔli kɛ Ala kira kan, o de ka fisa ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan, sabula kira ka bon fɛn bɛɛ ye. Tuma na, sɔli ka kɛ kira kan, a bɛ kira ka bonya de kofɔ. A tɛ fɔ ko ka sɔli kɛ ne kan, a tɛ fɔ ko ka sɔli kɛ e kan, a bɛ fɔ de ko ka sɔli kɛ Ala kira kan sallallahu alaihi wasallam. A bɛ kira ka bonya kofɔ, a bɛ Ala kira Muhamadu ka fasamantiya fɔ danfɛnw kan, sabula danfɛn bɛɛ de bɛ sɔli kɛ Ala kira kan sallallahu alaihi wasallam. Ka sɔli kɛ Ala kira kan, nɛɛmɛ de don. Sɔli kɛ kira kan, a misaliya bɛ komi n'i taara jardin foro la, a nɛɛmɛ bɛ wuli nɔfɛ, a kasa bɛ wuli nɔfɛ. Ka sɔli kɛ Ala kira kan sallallahu alaihi wasallam, kisi fana don. Mɔgɔ min bɛ sɔli kɛ Ala kira kan, i bɛ nɛɛmɛ sɔrɔ, i bɛ kisi sɔrɔ. Ka sɔli kɛ Ala kira kan sallallahu alaihi wasallam, a bɛ e fana fara kira ka sogonali donbagaw la lahara don. Ka sɔli kɛ Ala kira kan, a bɛ adamaden kisi ka bɔ diɲɛ masiba ma ani lahara balaw. O de la Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam: inna anjakum yawma alqiyama min ahwaliha aksarkum alayya salat. Lahara jawuli a n'a kamana gwan, mɔgɔ min bɛ kisi ka bɔ a la lahara don, o ye mɔgɔ min ka sɔli ka ca ne Muhamadu kan sallallahu alaihi wasallam. O kɔrɔ ye di? An yɛrɛ b'a fɔ an ka bamanankan na ko i hakili sigi komi mɔmuyiranna mɔden. O kɔrɔ ye di? Sugu jara wo, mɔden bi dɔ sɔrɔ. Sugu ma ja wo, mɔden bi dɔ sɔrɔ. Kabini a feerekɛyɔrɔ la, mɔden nin yɔrɔ bi kɛrɛnkɛrɛn ka bila. O kumana, tɔw bi boli boli, ale ti boli, parce que ale mɔmuso bi a foro la kaban. O tumana, mɔgɔ min bi sɔli kɛ Ala kira kan, e misaliya lahara don a bi ten. Jawuli mana kɛ cogo cogo, lahara yɔrɔ dɔ bɛ yen, u k'a ma ko alikari atu. Adamadenw dusukun bi kɔngɔ, a bɛ komi n'i ye mankanba bɔ sisan. Kumana, mɔgɔ min ye mankan mɛn, n'a siranna, n'i tulo dara a dusukun na, i bɛ kiw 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 mɛn. Kumana, mɔgɔ min bɛ sɔli kɛ Ala kira kan lahara, i dusukun t'o fɔ. Jahanɛmɛ mana juguya cogo cogo, lahara kɛnɛ mana gɛlɛya cogo cogo, e sen t'a la. O kumana, o ye a nafa dɔ ye ka sɔli kɛ kira kan sallallahu alaihi wasallam. Usayi Musa Baba Sila, gundoba bi a la, sabula a bɛ taama sira surunya. I bɔra yan k'i b'a fɛ ka taa jamana dɔ la, n'i b'a fɛ sira ka surunya i ma, i ka se f'i bɛ ɲininkali kɛ ko e ko an sera de. I jija i ka sɔli kɛ i da kɔnɔ gwɛsɛ sira la. Taama sira surunya kɔrɔ ye di? Bɛnkanikɛlaw bɛ se ka kɛ sira la, tiɲɛnikɛla wɛrɛw bɛ se ka kɛ sira la, mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ sira la fana min bɛ adamaden degun. O tuma na, ne bɛ sɔli kɛ Ala kira kan, Ala bɛ e kisi ka bɔ o ma f'i bɛ se i se yɔrɔ la ka bali i yɛrɛ la. I bɛ sira fɛn o fɛn ɲɛ, n'i bɛ sɔli kɛ kira kan, kira kan sɔli bɛ don i n'o cɛ. O kɔ tɛmɛnen kɔ, hisunu fana don. Mɔgɔ min bɛ sɔli kɛ Ala kira kan, a bɛ komi a donna Ala ka takan sinzan kɔnɔ diɲɛ ani lahara. Diɲɛ kɔnɔ ya, tɔɔrɔ t'i sɔrɔ. Lahara don fana, i ti don jahanɛmɛ kɔnɔ, sabula ale de ye sinzan ye i ni jahanɛmɛ cɛ. Ka sɔli kɛ Ala kira kan sallallahu alaihi wasallam, shifaun, o ye bana fura de ye. Ka sɔli kɛ Ala kira kan sallallahu alaihi wasallam, a bɛ bana furakɛ. Ni waati m'an da an tɛgɛ ma, an bɛna a bɛɛ d'i ma kelen kelen. Inshallah. O kumana, ka sɔli kɛ Ala kira kan, a bɛ tila tila yɔrɔ damadɔ de ye. Ala yɛrɛ ka hakɛ bɛ yen, o ye hakullaha fi rasulihi sallallahu alaihi wasallam, Ala ka hakɛ a ka ciden na. Ala bɛ sɔli min k'a kan, Musa, i t'o dɔn, ne t'o dɔn, mɛlɛkɛw t'o dɔn, Ala ka danfɛn si tɛ yen min b'o dɔn. O kumana, o ye Ala yɛrɛ gundo ye a ka sɔli kɛcogo la, sabula karamɔgɔ dɔ bɛ se ka sɔli dɔ fɔ sisan, i bɛ se k'a fɔ n y'a mɛn nin karamɔgɔ in da, a y'a fɔ tan, ou bien n y'a mɛn nin wajulikɛla in da, a y'a fɔ tan, mais n y'a mɛn Ala da la. Kumana, Ala ka sɔli Ala kira kan, o gundo ye Ala bolo, danfɛn wɛrɛ ti o dɔn. Ani mɛlɛkɛw ka sɔli Ala kira kan, anw fana t'o dɔn, o ye mɛlɛkɛw gundo ye. Ani adamadenw ka sɔli ala kira kan, ani daabaw ka sɔli kira kan, danfɛn bɛɛ bi sɔli kɛ ala kira kan. Sallallahu alaihi wasallam. An bɛna adamadenw de ta f'i ye, sabula o ye anw jɔyɔrɔ ye. N'o tɛ, jinɛw ta bɛ yen, kɔnɔninw ta bɛ yen, jirisunw ka sɔli kɛ kira kan, o bɛ yen. Danfɛn bɛɛ lajɛlen bɛ sɔli kan. Jikɔnɔfɛnw. Jikɔnɔfɛnw, nin bɛɛ bɛ sɔli kɛ ala kira kan. Nin bɛɛ fana ka nafa de bɛ kira kan sɔli la. O tuma na, a tilalen don tilayɔrɔ damadɔ ye: ala ka sɔli, mɛlɛkɛw ka sɔli, adamadenw ka sɔli, jikɔnɔfɛnw, dabaw, jinɛw, olu ka sɔli bɛ yen. Sɔli yɛrɛ, n'i ye a ta k'a lajɛ, i bɛ taa sɔrɔ sɔli tilalen don fila de ye: mutulaku ani mukayadu. Mutulaku ye jumɛn ye? O ye badaya ye. Min labilalen don. Min labilalen don, o ye ala ka sɔli ye. Mukayadu ye jumɛn ye? O ye min sirila e la, ani min sirila ne na, ani min sirila mɛlɛkɛw la, ani min sirila jinɛw la. Ni mɛlɛkɛw sara don min na, o ta bi jɔ ye. Ni jinɛw banna don min na, jinɛw ka sɔli bi jɔ ye. Ni adamadenw sara don min na, adamadenw ta bi jɔ ye. Ni jikɔnɔfɛnw banna don min na, o ka sɔli bi jɔ ye. Ala dun, ala ta ti ban, sabula ala ti ban. Ala ta ti jɔ, sabula ala ti jɔ. O tuma na, kirakan sɔli tilalen don nin dama in de la.